Naganye mugani kelen dala goshira kasaro kase bankumana ani Mali fambela jelefe ambalma bamana kameno Mali kono ani Mali koka anga fulini walinman dombe nyeshi awma ni wati mbasro amunu matrafalembe jabaranu koro yesa biseka familial basro TV Sherifla bamana kan kuna fonu na minu bena nyafolike awi Mali kunga ani jien fanware kunga naula ambe awla donia ka fongoni o kuma sele bakurba kuna fonu na ministry somi sigilembe anga jamana kono naka baraw be nyeshi kuna foni dima no ministère de la communication kasangani ana demembaga jekulu ka tegedi nyogoma hokumu konne u kelembe ku fanga ke kele wasa bana chejugu min kelembe ka jema kamananga ni alakodona anga jamana konne na no coronavirus walma covid-19 wasa ubise ka dansiri ola togo mina anga jamana fambela jelefe u kelembe ka campagne belebele blasenka wasa ka kunafoni na si jamana kono duma onake anga bi bamanankan kunafoni la kumbabo ye kafra kunafoni waraw kan anda bena dominuna amba fo nango au bismillah ka foli kura ka nyeshi awma ka sangani awka matrafaliye ka nyeshi Sherifla jabarani soma anda sirama bakurba kunafonu konnana ministry somin ka baro be nyeshi kunafoni charnima anga jamana konnana no ministère de la communication ka sangani anaka demembaga jekulu ka tegedi nyogoma hokumu konne u kelembe ka wuluku joku fangaw ke keli ka baro baw boloda nyogofe ka campagne de sensibilisation belebele blasenka u bena do Mali fan chama fe wasa ka sega lidun ku kunafoni kololo jugu min bi soro bana chejugu no ye coronavirus walma covid-19 ni campagne belebele an baraw belajele nuduna bi Bamako faba konnana Bamako sigida worona na kasangani maba chama yeli kene kono bara bena talike dugutigilakaw aleni yera marakafo nyamaw kase anga kuma kelaw manoye communicateur traditionnel olu bela jele bina franyon kan shu ani kle sanga ani wati wasa ka wuli ka dun Bamako fan bela jele fe ka kunafoni ka chari mimbe ke sabuye wasa maliden kelenkelna bela jele biseka ira kishiki tanga ni bana chejugu manoye coronavirus bara nunu bela jele kera anga nyini kala Marietu Diallo anaka jatala Ibrahima Kulibali nyana uyemisro anga je ko nyamada kabini lawale la kuma ɲɔgɔnya kunafoni dilili ɲuman o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ maaw kɛwale falenni na bi maa ba kelenni kɔ coronavirus banakisɛ kɛlen no ko olu de contamine o hokumu de kɔnɔna la kunafoni ministriso ka fara a jɛɲɔgɔn ministrisow kan u ye campagne belebele koromokari min bena to sen na fo juye kalo tile 31 muna ka coronavirus banakisɛ ɲɛfɔ maaw ka kun lakana togo min na o ka ɲɛfɔ ka taabolow falen ka bɛn ni banakisɛ in kɛlɛli ye nana ka aw fo président togola chef de quartier o rekotral mɔgɔw ani mɔgɔ seya président ka foli ko k'aw fo parce que bana in kɛlɛli aw bɛ min k'a la o yɛrɛ ka ca ni dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka min k'a la parce que n'i y'a faamu k'a ɲɛfɔ o ka fisa ni fura tali ye yan'a k'i sɔrɔ o ka fisa a k'i sɔrɔ i ka furakɛ ministre minnu bɛ yan k'u bɛɛ fo mais ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen se ya Sangare ma a ka nin initiative ni président yɛrɛ tɔgɔ la bana min senen filan kan président ko k'a fɔ ye a bana kisɛ tɛ tagama mais hadamaden de bɛ tagama ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma an bɛɛ bɛ yen an bɛɛ ka mɔgɔ dɔ banna a ko la ou bien a ye bɛɛ lasɔrɔ tuma dɔw la mɔgɔ dɔw u tɛ bɔ yɛrɛ nka dɔ de nana a d'u ma o tuma ministre ka nin initiative nin k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bana in bɛ sɔrɔ cogo min a bɛ tagama cogo min pour que ka niw lakana président ko ka bɛɛ fo o ko la ni kunafoni di baara minnu bena boloda a bena kɛ dugutigiw de fɛ maires ɲamakalaw ani maa cɛsirilenw Bamako komini 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani Mali région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲinɛ tɛna kɛ garuw kɔ ani sugubaw ministre de l'administration territoriale ministre chargé des relations avec la société civile ministre des transports et de la mobilité urbaine ministre du culte et le haut représentant olu de sɔnna ka fara an kan bi walasa an ka se ka baara in kɛ kuma caman fɔra hakili la ni kuma bɛ mɔgɔ minnu bolo ni olu b'a ɲɛdɔn olu bɛna a ɲɛfɔ anw ɲɛna mais a ka kan an minnu y'a labɛn gouvernement tɔgɔ la an k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna hakilina min y'an bila k'a kɛ
an y'o de fɔ depuis kɛlɛ in daminɛna bana ni contrôle la a bɛ kalo dama dama bɔ mais kunnafoni caman dira gouvernement mɔgɔ ministre kelen-kelenna bɛɛ fɛ a dila lasilikɛla minnu bɛ yan bi u y'a caman di mais an ko kunnafoni dicogo de b'a la a ka bɔ dɔ yɔrɔ ka taa ani aw ka sigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ olu tɛ kelen ye kunnafoni dira a mɛnna mais an ye mun kɔlɔsi halisa kɛwale dɔw bɛ yen o kɛwale u ma bila o de kosɔn an ko an k'a lajɛ mun de bɛ k'a to halisa kɛwalew tɛ ka yɛlɛma bana ni a bɛ ka taa ɲɛfɛ donc an k'o la an ka sigi an k'a kɛ sisan sigikafɔ ye an ka se fo dugu ma an ka kuma o de kosɔn ministre ninnu b'u bɛɛ fo an bɛ ka mun kɛ bi an bɛ k'a kɛ gouvernement tɔgɔ de la parce que an ka ministère so an ta ye ka gouvernement ka kunnafoni a bɛ se ka labɛn ka di cogo min na n y'o de fɔ bɛɛ b'a ka baara kɛ mais an b'a lajɛ an bɛ jɛ k'a dilan donc an bɛ ka baara min kɛ bi an ye ciden de mais hakilina a fɔra gouvernement yɔrɔ donc fo an k'o yira juma na k'a fɔ anw de bɛ ka ko dɔ labɛn k'a kɛ mais gouvernement bɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ an ka nin baara kɛ nin cogo in na an ka wuli an ka se sigidaw la an ka sigi o de kosɔn an wulila ka se dugutigiw ma ka se maires ma bi ka se musow jɛkuluw ma ka se denmisɛnnin jɛkuluw ma ka se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma pour que an k'a lajɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka kunnafoni jɔnjɔn di ka baro kɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an ka ɲɔgɔn lafaamuya donc a daminɛna bi hakili la an bɛna to in na fo kalo kura juillet kalo tile 31 a daminɛna commune 6 la a ka d'an ye Mali yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka se yen a gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na an ni mɔgɔw ka se ka sigi an ka kuma o de kosɔn n'a daminɛna o ma dugutigiw bɛ yan diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yan mairelakaw bɛ yan muso jɛkuluw bɛ yan denmisɛnnin jɛkuluw bɛ yan transporteurs de bɛ yan a daminɛna walasa ni ko in na dɔw bɛ yen u ma da la parce que u hakili yɛrɛ ma sɔn a ma. Nin kunnafoni di baara ninnu donna commune 6 mairie da la ka da commune bonya kan ani a yirala k'a fɔ coronavirus banabatɔ ka ca commune 6 de kɔnɔ walasa ka baara ninnu kɛ ka ɲa kunnafoni di ministre a ye gel hydroalcoolique safinɛ carton eau de javel carton ani maski caman di dugutigiw ma walasa ka se u seyɔrɔ la. Lada do san o san juin kalo tile 9 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnni jɛma bɛ min ta ka ɲɛsin bunahadamadenya o la tɛmɛko ɲuman ma n'o ye bien-être ye ni baara in bɛ kɛ san o san juin kalo tile 9 diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲinan ta ko kura donna la ka sanga kɛ bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka jɛma kamana gan n'o ye coronavirus walima covid-19 yalwa waleya min bɛ senna n'o ye bunahadamaden basigi ani hakilisigi o bɛ maninfinw kan bi wa ninnu kɛra ɲiningali ye an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo a n'a ka jatala Sanba Tarawele u jiginna Bamakɔ dugu kɔnɔnaw la ka ɲininkali tɛnku maaw la u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 fɛ adamadenw lafiyali kadira kɔnɔna na a bɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni juin kalo tile 9 de ye san o san wa a ɲɛnamaya kun tɛ dɔwɛrɛ ye fana kɛra ka hakilijigi kɛ lafiya nafa na ka ɲɛsin adamadenw ma ani k'o su ka kɛ kɛwali kan minnu bɛ se ka bange lafiya baaraw la ka ɲɛsin o yɛrɛ ma walasa don o don ɲɛnamaya bɛ se kɛ o bolo lafiya ani karama kɔnɔna na. O ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ adamaden ka adamadenya bɛɛ touché i n'a fɔ a kɛra i ka kɛnɛya ko ye a kɛra i ka lakana ko ye a kɛra i bɛ fɛn minnu ɲini i ka objectif yɛrɛ mun ye a kɛra olu lasɔrɔli ko ye ani i ni mɔgɔw yɛrɛ cɛla bɛ cogo min na a kɛra olu ye donc bien-être bɛ o bɛɛ de ko fɔ donc ni journée in yɛlɛmani o ye wagati ye k'a yira k'a fɔ mun ye an ka diɲɛ mɔgɔbaw ani an ka jamana yɛrɛ fɛnɛ faamaw ye k'a yiru la k'a fɔ mɔgɔninfin ka se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a yɛrɛ ye ka se ka a ka adamadenya yɛrɛ sabati o tɛ taa fɛn damadɔni kɔ i n'a fɔ kɛnɛya ko bolo. Diɲɛ seleke 4 kuru kara b'a la ka ɲinɛ journée mondiale du bien-être ɲɛnamaya waati gɛlɛn kɔnɔna na min masiri mɛ ni bana sidɔnbali min namɛ diɲɛ kuru kara sigi a sen kan coronavirus walima covid-19 ko don ka sagane ni bana sidɔnbali in ye yala damakari adamaden ka lafiya kɛwalew dɔw la wa. Coronavirus ye dankara la yɔrɔ caman na a ye dankara la dugu caman na
an yɛrɛ fɛ a ye dankara la n'an y'a ye k'a fɔ u ye mesure minnu tara n'o kɛra couvre-feu ni confinement ye yɔrɔ a ka ɲi a ɲana mais a ye gɛlɛya don adamadenw ka sɔrɔ sira la mais a kun kan ka kɛ bon jamana diɲɛ jamana bɛɛ bi ten jamana tɛ a ma se min ma donc on bɛ se k'a fɔ covid 19 ni a ye gɛlɛya don an ka fɛn na adamadenya lafiya la. Bana min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko coronavirus o bana in a kɛra sababu ye mun ye fɔlɔ fɛn caman tun b'an bolo facilité caman tun b'an bolo ani liberté caman tun b'an bolo an y'a ye k'a fɔ bana in ye dankari kɛ o caman na mais a ka kan ɲina ni journée célébration na a yɛlɛmani na a ka fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ o bana in man ka tɛ ka kɛ sababu ye min ye an yɛrɛ ka adamadenya taali ye an yɛrɛ ka bɔ an yɛrɛ la an ka bɔ an b'a fɛ ka fɛn minnu lasɔrɔ olu lasɔrɔli bana in kana kɛ sababu ye ou bien an yɛrɛ tangani bana in ma o kana kɛ sababu ye ka dankari. Mɔgɔninfin ka nisɔndiya kɛnɛya kɔnɔna na adamadenya kɛwalew ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de ye jaabu ye sigi bɛ kɛ ka minnu kɔnɔ ka sanga ni nin don in ɲɛnamayali ye diɲɛ seleke naani fɛ. An k'a faamuya k'a fɔ adamaden ka lafiya bɛɛ kungo don ka ta Sɛnɛgali la ka tɛmɛ Moninga fɛ fo ka na se président ma bɛɛ de kungo don donc a ka kan malidenw ka hakili jagabɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na u bɛ se ka adamaden ka lafiya ka timɛ ka sinsin kɛcogo caman b'a la an tɛna don o fɛɛrɛw la mais ne kɔni hakili la o de kan ka kɛ bi na. Journée in dabɔkun ye hali bi kan an ka faamaw pousser mun ye adamadenw ka lafiya ye mun ye u ka bɛ fɔ min ma ko dignité humaine u ka adamadenya yɛrɛ taasira ka se ka o bonya ka se ka o bato ka se ka mɔgɔw to ka mɔgɔw bila cadre kɔnɔ cadre mun na a tɛ affecté u ka adamadenya kɔnɔna. Bien-être walima adamaden lafiyali u m'a fɔ ka ban sɔnni de bɛ sigi fɛn caman kan e n'a fɔ kɛnɛya sabatili farifoni ani hɛrɛ sɔrɔ ani yiriwa wa ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔninfin ka kɛnɛya a hakili la u fana sen bɛ a ra olu n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ se ka kɛ sababu ka adamadenya ja ni ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya mɔgɔninfin bolo walima a fɔ adamadenya sinsin berew don o la bien-être kɔrɔ wɛrɛ tɛ se ye a la fa k'a fɔ maaninfin ka balo hɛrɛ la. Alisa an bɛ to juin kalo tile 9 hukumu kɔnɔ diɲɛ adamadenya tako ɲuman hukumu kɔnɔna o tɛmɛnen kɔfɛ juin kalo tile 9 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min fana bɛ ɲɛsin an ka gafe kɔrɔw olu lasago ko ɲuman ma ni an b'a wele ko archive olu marako ɲuman o bɛ se ka kɛ waleya ye an ka jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnya sifinw olu bɛ se ka faamuyalibaw sɔrɔ an ka gafe kɔrɔ ani an ka jamana tabiyaw kan cogo min na o gafe ninnu lasago ko ɲuman a kɛlen bɛ koba ye Mali jamana kɔnɔna na baw Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka sariya kisɛ dɔw ta ka ɲɛsin a ma minnu dɔ bɛ tali kɛ gafew lasago ko ɲuman ma ani sariya hukumu kɔnɔna na o kadara kɔnɔ an ka ɲinikɛla Amadu Jalo an'a ka jatala Sedu Ɲare olu jiginna ka jigi Bamakɔ dugu kɔnɔna na ka taa kɔrɔfɔ tɛnkun ma faamuyalen dɔ la o bɛ ɲɛfɔli caman kɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kan a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ k'o ɲamada. Bi ye 9 juin o ye archives ka donba de ye archives ka organisation ba min bɛ yen n'o bɛ wele ko Conseil international des archives ale y'a jateminɛ k'a fɔ 9 juin mana se don o don archiviste fara mɔgɔ min tɛ archiviste ye bɛɛ k'i fara ɲɔgɔn kan ka se ka journée célébrer mun de kan ka fɔ mɔgɔw ye a don a kan ka fɔ mɔgɔw ye archive an ka gafew jɔyɔrɔ mun b'u la an ka maliyɛn tɔw mɔgɔ tɔw minnu t'a baara la k'a ɲɛf'u ɲɛna jɔyɔrɔ min bɛ se ka kɛ papier ko la k'a ɲɛf'u ɲɛna ni papier ma classé ni an ma ba don an ka papier ko la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye an yɛrɛ ma a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye jamana na o kan ka fɔ mɔgɔw ye a kan ka fɔ mɔgɔw ye fɛnɛ o ye faamaw ye a ye fɛɛrɛ kɛ pour que gafe marayɔrɔ minnu bɛ yen gafe marala minnu bɛ yen a k'u ka baara a k'u dɛmɛ a baara la a ka moyen d'u ma a k'a to u ka se ka kalan a ka minɛn d'u ma o la u bɛ se ka gafe marayɔrɔ ninnu baara kɛ ka ɲa n'o kɛra ka ɲa fɛn minnu bɛ gafe ninnu kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔw nafa
ni mɔgɔ si ma jɔyɔrɔ la ni bɛɛ ko a gafe ko tɛ ɲɛsira la ni gafew bilala ten min b'a kɔnɔ est-ce que mɔgɔ bɛna dɔn a bɛ a tɛ se ka exploiter dɔw yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ service dɔw la gafew filifililen bɛ kɛnɛmalaw la a bɛ tiɲɛ bubagaw ni fɛnw bɛ don a la sanjiw bɛ n'a kan ou a bɛ bila magasin kɔnɔ mɔgɔ t'a sɔrɔ donc n'o kɛra o ye perte de ye jamana ma gafe ninnu kɔnɔ kunnafoniw de b'a kɔnɔ gafe ninnu kɔnɔ fana a b'a to jamana yɛrɛ bɛ gérer cogo min na kow bɛ taa cogo min na o de bɛ gafe ninnu kɔnɔ hali n'i ko k'i bɛ mɔgɔ contrôler karisa ye baara kɛ karisa ma baara kɛ karisa ye wari détourné o la f'i ka gafe de lajɛ o donc gafe ta fan an tɛ se k'a fɔ ko an bɛ an ka développement kɛ ko k'a fɔ ko gafe ko ye tɛ koba ye an k'an k'a bila ba la n'o kɛra a bɛ se ka an dɛmɛ jamana yɛrɛ dilancogo la a b'an dɛmɛ jamana baarali la a b'an dɛmɛ ko minnu kɛra ko minnu ma kɛ karisa ye min kɛ karisa nɔ bɛ nin na o nɔ tɛ nin na o bɛ se ka don gafe fɛ ni gafe ma bila ba la an tɛ se ka taa yɔrɔ la dɛ gafe yɛrɛ kɔnɔ bi-bi in na n'i y'a jateminɛ jamana bɛ baara minnu kɛ jamana bɛ taabolo minnu kan olu bɛɛ de bɛ gafe kɔnɔ n'i y'olu jateminɛ kosɛbɛ k'a kalan a bɛ hakili d'i ma jamana taabolo la a b'a to k'a fɔ mun de kan ka kɛ o bɛ se k'o hakili fana d'i ma donc gafe ko man ka kɛ k'a fɔ ko archiviste dɔrɔn ka baara don gafe ko ye jamanaden bɛɛ de ka baara ye parce que jamanaden bɛɛ de bɛ nafa sɔrɔ gafe ko la i mana taa secteur o secteur la an si se ka baara kɛ ni papier tɛ papier ninnu kɔnɔ information de b'a la o de la o information ninnu de b'an dɛmɛ an ka baaraw kɛ an ka se ka jamana développer an ka se ka a dɔn an bɛ yɔrɔ min na an ye min kɛ an tɔ ye min ye an k'an ta n'an bila don donc adamadenya bilama yɛrɛ tɛ se ka taa gafe ko kɔ. Burundi jamana ɲɛmakɔrɔ Pierre Nkurunziza dabala ka wele sera ma ka sito san 55 la ka kɛɲɛ ni dusuku bana dɔ ye min lasera Burundi jamana ɲɛmayaso fɛ tarata ka ɲɛsin u ka dantigɛli dɔ ma. Burundi jamana ɲɛmaw u kɔni y'a jira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmakɔrɔ k'u dusukun tɔɔrɔlen bɛ Burundi ka denw ale ni diɲɛmɔgɔ ladɔnniya u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Pierre Nkurunziza dabala ka wele sera ma karidon ka sanga ni dusukun bana dɔ ye min kɛra u ka kɛnɛyaso la n'o ye hôpital du cinquantenaire a bɛ u ka dugu camancɛ bolo fɛ ka sanga ni bana surumai min bɛ sɔrɔla dusukun bana fɛ dantigɛni lasera u ka gouvernement n'o ye u ka secrétaire général ani gouvernement ka babu sentigi ale dantigɛli lase hali n'a sɔrɔ u ma kunnafoniba di ka ɲɛsin makofɔlen a ka fatuli ma a kɔni jirala k'a fɔ Pierre Nkurunziza sibiridon juin kalo tile 6 saba 2020 a yera farigolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ kan min kɛra Burundi faba kɔnɔ ka bɔ sibiri su kana kari dugusɛgɛ la a kɔni jirala k'a fɔ kunnafoni fɛ ko Pierre Nkurunziza a kɔni ka kɛnɛya o kɔni bisibasa dono la min kɛra a ka fatuli sabu ye min lasera karidon juin kalo tile 7 saba 2020 Burundi ka denw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ni kunnafoni kalama u nisɔngoyalen u ye u ka dusumakasa yira kosɛbɛ faamuyali ko ɲuman bɛɛ lajɛlen ko faamuya ni communiqué in na min bɔra Burundi jamana ɲɛmayaso 6 la. O fana b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma Kafinɛ Bacili fɛ. Côte d'Ivoire jamana sɔrɔsiya minisiri Ahmed Bagayogo ni an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ni minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ kalifalen b'a la furancɛ kɔnɔ sigana talen do ka ɲɛsin a ma kunnafoni sɔrɔ sira kura dɔ kan u ko a ma le site vice bisigiya min talen do ka ɲɛsin sɔrɔsiya minisiri ma ko a nɔ bi sɔn ka ye ɲɛnaminimafɛnw jagoli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔrɔgu kumana min na Côte d'Ivoire jamana sɔrɔsiya minisiri kulo dara kibaruya in kan a y'a ka nisɔngoya jira ni sigana ye galontigiyali ye ka labana k'a jira k'a fɔ ko a bɛna plainte kɛ ka ɲɛsin kunnafoni di sira in ma min ye nin n'a ɲɔgɔnna bisigiya ta ka ɲɛsin a ma ka bɛn ni ntɛnɛndon de ye Ahmed Bagayogo ka fɔ la n'a y'a jira k'a fɔ ko ale dabajɛlen do dɔrɔgu ko jago la o kumana ko maa minnu kɛlen do ka nin gafe in bɔ ale kun kan ko a ti ɲa ni a ma olu wele bɔgɔ jeninen kan gafe in kɔnɔ kumaw la a jirala k'a fɔ ko Ahmed Bagayogo ka jago ka bon ɲɛnaminimafɛnw tali min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ko a ma cocaïne nka a yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ gafe min sɛbɛnnen filɛ nin ye ka ɲɛsin ale ma
n'o be siga k'a la k'a fɔ a nɔ bɛ dɔrɔgu ko la k'o tɛ ale ka taabolo ye ko waleya in dabɔlen don mankutu tiɲɛ kama ani jamana yɛrɛ basigi tiɲɛni. O de kama Côte d'Ivoire jamana sɔrɔsiya minisiri y'a jira k'a fɔ ko ka da dɔgɔyama min ni o ɲɛsinna ale ma ko a ma ko in dayɔrɔ fosi sɔrɔ a golo la ko a ti ɲa ni a ma weleli kɛ bɔgɔ jeninen kan. Amɛdi Bagayogo ka o dantigɛli in carina kunnafoni sɔrɔ sira kura ye réseau caman kan. Algérie jamana kɔnɔ jagoko bala ka ben ka wuli dɔndɔni. Sariya min kun tara Algérie jamana ma ɲɛmaw fɛ ni ka basigiyɔrɔ kelen laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka datugulen to i sisow kɔnɔ n'u ko a ma confinement. A lajɛra ka o sariyaw juru kun magaya. O de kama ka bɛn ni kari ye lɔgɔfiyɛw benna ka dayɛlɛn dɔdɔni. Julaw seginna k'u bolo don u ka feerefɛnw na ni ka tɛmɛ ni u ciw ye. Ka da coronavirus banakisɛ kɛlɛli a n'a kunbɛli kan confinement partiel juru magayali o bi to senna Algérie jamana fan caman kɔnɔ fo ka taa bila juin kalo tile 13 nata la. Baara bolodalen min ni o sigira jamana ɲɛmaw fɛ o kunnafoni carila gouvernement fɛ ka bɛn alamusa ma min sen fɛ Algérie jamana gouvernement y'a jira k'a fɔ ko juru kun bɛna magaya ka sanga ni confinement sariyaw tali ye dɔdɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagoko binakun kan ni jagokɛlaw bolo doni u ka baaraw la dɔdɔni ka bɛn ni karidon de ye. Jamana ma ɲɛmaw ye yamaruya di jagokɛla caman ma u ka se k'u ka daw yɛlɛ. U bɛ tali kɛ agence de voyage tigiw kan, agence immobilière, entreprise minnu ka baaraw bi ɲɛsin sojɔ baaraw ma. Kunkɔfɛyɔrɔw fana bi dayɛlɛ nga fɛn bi tali kɛ musow ka kungilayɔrɔw kan o sen t'a la. Yamaruya dira bolola baarakɛlaw fana ma u ka se k'u ka daw yɛlɛ. Fɛn bi tali kɛ dumuni feereyɔrɔw kan o yɔrɔw fana dayɛlɛna nga a bɛra ta maa ti sigi ka dumuni kɛ yen. Ni mago bɛ dumuni na i bi jɔ k'a san a na sɔrɔ ka lasagun ka di ma i na tɛmɛ ka taa i ci la. Galerie daru ka fara farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔw kan ani jeu kɛyɔrɔw pâtisseries yamaruya dira o cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka u bolo don u ka baaraw la kokura. Nga a bɛra ta ɲɔ bi ɲɔbugu ta kan b'a la a dagalen min kɛra jagokɛla caman ye u ka se k'u bolo bila u ka cɛw la kokura. Sariya gɛlɛn dɔw fana kangari dara u ye u ka se ka olu timɛko ɲuman labato u ka cɛw kɔnɔ cogo min bɛ kɛ sababu ye ka kisi ni tanga kɛ ka bɔ coronavirus banakisɛ in tɔɔrɔ ma walasa bana in tiɲɛni nɔ bɛ se ka nɛmɛ cogo min. Waati min na bɛɛ ni kunnafoniya dara Algérie jamana gouvernement fɛ ko k'a yamaruya julaw ye u bolo ka se ka don u ka baaraw la ni u ka cakɛdaw dayɛlɛni ye kokura ka sanga ni confinement sariya juru kun magayali ye. Bolo donna baara la ka bɛn don kofɔli ma. Ladilikan ni kangaridakan o min fana kɛra jamana ma ɲɛmaw fɛ walasa ka se ka tanga bana in tɔɔrɔ ma o bi jate minɛ magasintigiw ni butigitigiw caman da la i n'a fɔ komi gel hydroalcoolique bilali ye da la ka tɛgɛw ko k'a saniya don ka bɔ o bɛɛ lajɛlen bi kɔlɔsi jula ninnu fɛ. Confinement sariya wulili o min baaraw bi ka kɛ dɔdɔni Algérie jamana kɔnɔ bɛnka kura ka kan ka ta jamana ma ɲɛmaw fɛ. Confinement juru kun magayali kadara kɔnɔ hali bi o baaraw kan ka nun don ka bɛn ni juin kalo tile 14 nata ye. O juru kun magayali bi ɲɛsin cakɛda caman wɛrɛw ma walasa k'a daga olu fana ye u ka se ka u ka cɛw daw yɛlɛn kokura i n'a fɔ komi taxi bolilaw ani restaurantigiw. Barisabu ka da kan a jirala k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ bana in ti bana ɲuman ye o tuma na ko kow bi taa dɔɔni yamaruya ti se ka di bɛɛ lajɛlen ma ka jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ten jango Algérie jamana kɔnɔ ni coronavirus bana yi dadigi kɛ jamana in na kosɛbɛ. Congo RDC jamana kɔnɔ walasa ka se ka Ebola banakisɛ kɛlɛ boloci vaccination baara dɔ fana nun donna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa ni kɔrɔyanfan ye ka digi tilebi kan Congo RDC jamana kɔnɔ yemi ni Ebola banakisɛ fiɲɛ shuru ko 11 na jiginen filɛ nin ye u kan dɔgɔkun kelen kɔnɔ a bɛ taa se mɔgɔ 6 de la minnu sata bɔra Ebola banakisɛ la. O kunnafoniya in dira Congo RDC jamana kɛnɛyako minisiri fɛ ka bɛn ntɛnɛ ma. Boloci baara min ni o nun donna Congo RDC jamana kɔrɔyanfan fɛ ka digi biyanfan kan walasa ka se ka Ebola fiɲɛ bana kɛlɛ ni k'a silatunu. Baara ninnu sera ka dangɛnɛmaya Ala ni dɛmɛbaga jɛkulu sababu la kabiri juma tɛmɛnen ni boloci in baaraw nun donna dugu dɔw kɔnɔ i n'a fɔ komi Bandaka. Boloci baara in bi ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ de ma olu minnu ye maaw furakɛbaa ye ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan walasa olu kana kɛ bana in yɛlɛmabaw ye i n'a fɔ komi bana yera maa kunfɔlɔ minnu na olu ka furakɛli kɛra dɔgɔtɔrɔ minnu fɛ ɲɛsin bi kɛ olu vaccineli de ma fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka labana ka tɛmɛ ni baara tɔw ye.
Kongo RDC jamana kɛnɛyako minisiri ka fɔ la ni o ye Dr Eteni Longondo ye. A y'a jira k'a fɔ ko boloci vaccin hakɛya min bɛ bolo kɔrɔ ko bi taa se dozi 1,100 ma. Nka bɛɛ ta ko laɲini fana kɛra ka vaccin dozi 8,000 wɛrɛ laɲini o ka se ka na fara 1,100 in kan. O bɛɛ laɲini kɛra kun min na walasa vaccin in kana taa dɛsɛ. Bari sabu ka d'a kan duguden hakɛya ka ca. Laɲini ye vaccin in ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen na min bi kɛ sababu ye sira ka se ka da bana in ɲɛ ni ka se ka nagasi ka silatunu pewu. Ka bɛn ni kari don ye Mbada ka dugu kɔnɔ Ebola fiɲɛ bana in vaccin daminɛna dugu min yɛrɛ kɔnɔ a bɛ taa se mɔgɔ 12 bɔɲɔgɔnko ma. Ebola banakisɛ yera minnu na siga kɛlen don maa 3 wɛrɛ la k'a fɔ bana in bi sɔn ka ye olu la. Banabaatɔ 6 olu sata bɔra Ebola banakisɛ la. An ma ladɔnniya k'a fɔ Kongo RDC jamana kɔnɔ nin ye Ebola fiɲɛ bana in suruko 11 de ye u kan. Siɲɛ 11 yɛrɛ ye ko fɔlɔ daminɛna dugu min kɔnɔ ni vaccin in boloci kɛli daminɛna yen ka ban. Mbandanka dugu do ka bɛn ni juin kalo tile fɔlɔ ye. Don tɛmɛnenw na Ebola fiɲɛ bana ye tiɲɛni kɛ bari sabu ka d'a kan mai kalo tɛmɛnen ani juillet kalo tɛmɛnen san 2000 ani san 18 kɔnɔ Ebola banakisɛ ye dansigi kɛ maa 33 de ka ɲɛnamaya la. Bana in fiɲɛ suruko 10 jiginni Kongo RDC jamana kan a ye dadigi kɛ Beni dugu la kosɛbɛ. Hali bina ka biya bana in ma se ka kɛlɛ k'a silatunu fɔlɔ ka bɔ Beni dugu kɔnɔ. A bɛ taa se maa 2,000 ani 280 na minnu sata bɔra bana la kabiri ni uti kalo tɛmɛnen san 2000 ani san 18 kana bila bi la. Kɛnɛya tigilamɔgɔw ka jate la ani sɛgɛsɛgɛli ye min jira ko bana in fiɲɛ bi sɔn ka bɔ k'a silatunu ka bɛn juin kalo tile 25 nata ma. Laɲini ye o ye u bolo. Kongo RDC jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi a bɛ taa se maa 3,000 hakɛya ma ka ban minnu ka bolociw kɛra Ebola banakisɛ kɛlɛli hukumu kɔnɔ. Ebola banakisɛ yɛrɛ kɔfɛ bana min kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo don a da kɔrɔ bi n'a kɛn bɛ kamana ganko ye coronavirus bana o fana fiɲɛ surulen don Kongo RDC kan. Afrique du Sud jamana kɔnɔ denmisɛnninlakaw ye ekɔli taa sira minɛ ka bɛn ntɛnɛ ma. Sariya min kun tara coronavirus banakisɛ kɛlɛli hukumu kɔnɔ Afrique du Sud jamana maa ɲɛmaw fɛ ka kalanyɔrɔw datugu walasa denmisɛnninlakaw bi se ka kisi ka tanga bana in tɔɔrɔ ma ka bana in walankatali n'a carili dan sira la. O de kɛra sababu ye ni kalansow kun datuguna nka ka bɛn ntɛnɛ ma sira dira kalandenw ni kalanden karamɔgɔw ma ka lekɔlisow dayɛlɛ u ye u ka tɛmɛ ni u ka kalanw ye. Coronavirus bana kɛlɛli yɛrɛ kadara kɔnɔ jamana maa ɲɛmaw ye sariya caman ta an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ walasa ka se ka kɔ da coronavirus banakisɛ kɛlɛli kɔ a la. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi fiɲɛ bɔda bi ka di jamana kɔnɔdenw ma dɔɔni Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni sariya gɛlɛn ninnu dɔw juru kun magayali ye walasa ka se ka buna adamadenya yɛrɛ latanga. O de kama da caman kun tuguna nka bi n'a ka biya sira dira kalanso ma da ka se ka yɛlɛ. Kun min yɛrɛ y'a to kalansow dayɛlɛni lasumayara o kun bɛ tali kɛ laɲini dɔw kɛli kun kan lapasa jɛkuluw fɛ. Afrique du Sud duguma kalanko minisiri ka fɔ la ko n'i y'a ta 100 sara la ekɔliso 95 olu de ye dayɛlɛn ka bɛn ntɛnɛn don juin kalo tile 8 ma san 2000 ani san 20 walasa ka se ka tɛmɛ ni kalanw ye i n'a fɔ komi a laɲinina jamana maa ɲɛmaw fɛ cogo min. A 100 sara la sara 5 tɔ yamaruya ma di olu ma ni ka kalansow dayɛlɛn fɔlɔ. Olu kɔni bɛ makɔnɔni na walasa fɛɛrɛw ni labɛnw bɛɛ lajɛlen ka sabati ka ban. Ekɔlidenw ani ekɔli karamɔgɔw ka lakanaw bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ mana tigɛ o kalanso kofɔlen ninnu kɔnɔ yamaruya bɛ sɔrɔ ka di da ka yɛlɛ olu fana ye. Waleya ɲuman matarafali minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye ni ka kisi kɛ ka tanga kɛ ka bɔ bana in tɔɔrɔ ma ko dati yɛlɛn kalanso tɔw ye ko fo k'a sɔrɔ o waleya ɲumanw bɛɛ lajɛlen sariyaw labatora ko a ti ɲa fo k'a sɔrɔ o kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen labɛnna walasa ka se ka kalandenw ni kalanden karamɔgɔw bisimila. Sudan du Sud jamana ɲɛma Dankan Rek Machar ani a furumuso Angela Teni ni ale ye Sudan du Sud sɔrasiya minisiri muso ye. Coronavirus bana kun kɛn bɛ ka maaba 2 ninnu lasɔrɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi u ka bana fiɲɛ bi ka bɔ kɛnɛya bi ka na. O kunnafoniya in bɔra jamana ɲɛmayaso kunnafoni di sira fɛ k'a ti janya tuguni Rek Machar ani a furumuso Angela Teni k'u bolo bi sɔn ka don u ka baaraw la sɔɔni. Sudan du Sud jamana ɲɛma Dankan ani a furumuso ko nɔgɔyaba bɛ ka na u fan fɛ. Maa 2 ninnu labila
bilara ka ban ka bɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan lopitaniso la wa an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi u bɛ bana sɛngɛla fiɲɛ bɔ kuma de la a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ bi coronavirus fiɲɛ bana in kun yera Sudan du Sud jamana ɲɛmaa dankan ani a furumuso la ni u kun cɛra garagara la ni k'u kunda ni u ye kɛnɛyaso kan u ka furakɛliw kɛlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli kura min kɛra u la o y'a jira k'a fɔ bana in nagasira ka bɔ u fari la o de kama u ka labilali kɛra kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ. États-Unis jamana kono George Floyd ka sanga sigira Houston duguba la yen dugu min yɛrɛ ye a mɔdugu ye hinɛ ni makari ani kinikini bonyana kosɛbɛ sanga in kɛnɛ kan a ka ca Houston duguden bayirika ye minnu nana ka na baara in seereya maa caman bɔra États-Unis jamanaw fana kɔnɔ ka se ka na sanga sigi George Floyd tɔgɔ la sanga sigilen kɔfɛ ka bɛn ntɛnɛ ma ni a yamaruyara maaw ye u ka se ka na gɛrɛ George Floyd ka cercueil la ni ka sangafow kɛ janaja baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen ka bɛn tarata ma nga o ma kɛ jamako baye ten ntɛnɛndon juwe kalo tile 8 kuru kara ka ta sɔgɔmada la fo ka taa bila waati min na sangafo ma kɔtigɛ église da la George Floyd kun bisimilalen do église min kɔnɔ Houston duguba la États-Unis jamana kɔnɔ ye min ni George Floyd ka sanga sigira ye afro-américain min ni a si bɛ taa san 46 la ni a sata bɔra polisilaka maa golo jɛman dɔ la ka bɛn mɛ kalo tile 25 ma ni polisilaka in ye a kunberekun de tinti amerikilaka maa golo finma in kan na ni ka fiɲɛ tigɛ la fo ka taa fɔ k'a nin bina o kɛra sababu ye ni ka ɲuɲu ni ɲaɲa caman lawuli min taara wolo fo siya woloma kɛlɛ la ni maa caman donna dugu bolonfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka bɛn ni tarata sɔgɔmadafɛla ye nɛgɛ kaɲɛ 11 waati amerikilaka maa golo finma min ni o sata bɔra polisilaka maa golo jɛman na n'a ye fiɲɛ tigɛ a la n'a kunberekuru ye a ka sangasigi laban baaraw kɛra nga o ma kɛ jamakoba ye ten bari sabu ka daa kan o kɛra sokɔnɔko ye denbaya ni limana jɔnw dɔrɔn de yira o kɛnɛ kɔnɔ. O fana bɛ dansire bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ kalasaw ma ka sangani ni kuma ye an bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la covid-19 a bɛ an ka jamana kɔnɔna na an k'an yɛrɛ kisi k'an kɛrɛfɛmaw kisi o bɛ bi bamanankan kuncɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.